ko be yoro do de la uluka groupe teteme mo tan nyuguna ka alhamdulillah be sunna ka de gumbu ka tora bu kambe wasiya kam munum ko uye wasiya kam fulo be mun fo uye ube dina minka ukaweleliu anu kala nyini ka ke fen sabaka ni mogo ni ko ni sunna de ni sunna dawa ni ofen sababi bolo alaka deme bi nofe ukadawa nu kaweleli ka ke alal qur'an la qur'an ukadawa nu kaweleli ka ke ni qur'ana ka mogo wele ka ta qur'ana de ma fulana wa sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukam mogo wele kata ciden ka sunna ma sabana ala manhaji salafus salih ikaweleli ka ke kamogo wele kata manhaji salafus salih kadusukun kala si kafarannin ka fulana nin kera nu yen ninke weleli be nin fen sabaka ukaweleli amenawo asurunyanawo ala ba cari ala ba barika duwala ala ba sabati weleli kila dawa kila ni ka dawa te nimpiye sabaka dawa to ka jedo dawa barika balido barika bolendo dawa min teta yoroshi fo dawa ka cari akata yorola ka sabati aka barika fo aka ke nimpiye sabadeka ala ka kitabu ciden ka sunna ala manhaji salafus salih ni mogo min be nin ko sabaka ama jare ko mbeta kuma telela ama jare ko nka bo shenula ama jare ko nka kuma wasailul ilam sira munum be hada madenka kuma lase jiyama ama sare kata kuma ama jare ikata kuma ulula yere parce que ka kuma lase baga dobe minye alaye ale ya garanti ta mogo ka dawa be nin sabaka dusukun kala silendo e ka kuma lasilina charilina barikali be ala de bolo o te dilo wasali le ilamuma o misali imam na maliki seraya atilela imam na maliki nun tilela be dersu ke misiri min yere kono mikro te ibe teme misiri dala ita kamme ubu ka dersu la har misiri da ni be ita kamme mikorote janko kata kuma rajola janko kata kuma telela janko kata kuma wasailil ilam kata kuma internet no facebook ni feuna me jiya fanta nani tanki dusun kala sibe atumbe nimpiye sabaka alquran wa sunna la manhaji salafus salih ate jiya fanta nani wa abu hanifa tate jiya fanta nani wa amr ibn hanbali tate jiya fanta nani wa imam nasafai tate jiya fanta nani wa munyake akera pi ukadawa kera pi sabadeka Sheikh Albani shiri urdoni uye Albani uya antredi ukatele so atekuma arjos atekuma har uye Albani antredi ate deresu di jama misiru kono Sheikh Albani tumba ka deresu da ka so de kono na kakkalande utanka ka dawa be ewa piye sabandeka alquran wa sunna ala manhaji salafus salih kalande ya nyinu beta sigira ka soko abe mogo la kala ala ya ka dawa bo kitabu dila na site kitabu dila fo na ya hadisa do ba fo sahul albani ube dafa wal albani munyoke ala kala siri aka dawa tumbe piye sab ala kala siri sino shiri urdoni albani kumantiara ka bali ate kuma uka telesola ate kuma uka rajola hari jama misiru ka deresu ya abali aka deresu tumbe da ka sode kono ala ya bo manhaji saba ambe woshiya min kuye kana walele ke katu yere made uka walele ke kata qur'ana ma uka walele kata sunna ma uka walele kata manhaji salafus salih ukudus kun kala shi alai ukudus kun kala shi alai sabanna ukasabali tora busoro nin dawala galungalo dara ula tora yusoro uka betani alai munumbu toro munumbu galonda ula fana ukana wulu no fere ka sige fulila na fuye karasai nani ko alhamdulillah laka ya fanama nya farama karasai nin fo sabul silabun teme yo fo kam majmu fatawala akwai le ka juguye mugo ni ya le jugu ya cinya de kama
tiɲɛ in fɔli ni tiɲɛ in kɛli de kama yafari ma i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i y'ale juguya tiɲɛ de kan ale yafari ma foyi t'i n'a cɛ ala m'u ka dawa bɔ wa wajalinahum ayimmata yahduna bi amrina lamma sabaru wa